Kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la. خالق الليل والنهار. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وعلى آله القائل في هديه الكريم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبالي موفولي أني ولي مندون ويا أودي تاي سانغا أني واتي بلاجلي أو منو مترفالين بشريفلا تيفي جبران أني واتينا ماليكونو أني ماليكوكا أني سجالي نبا أو كمبي wajulu keneka bangoni konyumani alakira kisi annema bama akakuma kansanman doye awla moko so herema ode mogoy mogomi naye alqur'ane kala ninga kila ka mogo were la kala ala ambalmanke adamul basori trawre alaye ni kuma kan lawaleya ninga kuma kan sabati ni kalanso do joliye demsanu be la durusi kalanso min konana o kala arab kan chenyina fokalta se français ma ani anglais ani fenwere o chamana ninga santrin tokoda an karamogo ani an kanumbaga Mohamed Madane Haïdara Fantini alaka hina ni islamé shu bela jelena an karamogo mi nale dona ni doni kanunye ani don bagaw kanni wa kanyana me bela jele bolla doni nyininka ani ka mogo la shu ka ke doni nyininka ka sangani fa yere ka anniversaire ka be septembre kalo kle bi saba masan bafla ani muka adamul basori ana abarake nyogon uya la nyini ka karanyoro ka korombo kari ninga wele blas la mejama ma badeum singiu bara nyogoma ka fara nyogonka ka duwa ke ka koyi bonya ana karama bela jalindi anga shirifuma asayid Sherif Ibrahim Haïdara alede tara an karamoko asayid Ahmed Tijani Haïdara katale nona bla kenesan mambainka alhamdulillah inauguration bara nyere abedamne ni Qur'ane kalaniye Qur'ane kalalen ko fe ninga soroka duwa tukola ya khaliqan nur wa zulam يا من رحمته وسعت كل شيء لا نرجو غيرك ولا نتوكل إلا عليك كن لنا يا سيدنا سندا وصمد حين يخذلنا عبادك وحين لا يكون معنا أحد في سراء والضراء وكلنا ناصرا في كل شؤوننا يا أنصار الناصرين ربنا ومالكنا وناصرنا قد كثرت ذنوبنا لا تجرعا ولا تعمدا بل لضعوفنا وكيلة معرفتنا ولا نرجو منك غير العفو ورحمة وأنت لذلك أهل يا من قال في كتابه الذي يسر للذكر قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم اللهم يسر لنا العلم ولا تؤثر علينا اللهم يسر لنا العلم ولا تؤثر علينا اللهم يسر لنا العلم ولا تعسر علينا ويسر لنا نشره في الأرض كلها واجعله صدقة جارية لنا يا ربي اجعل خلفنا محبين العلم وناشره إلى يوم الحساب ومحبين محمدا وآل محمد صلى الله عليه وآله وسلم وارحم آباءنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا اللهم بارك مركزنا مركز محمد المداني اللهم بارك مركزنا مركز محمد المدان اللهم بارك مركزنا مركز محمد المدان واجعله خالدا وناشرا للعلوم إلى يوم الدين ببركة محمد المدان وآله وبحرمة جده رسول الأكرم ربنا بارك وأيدي جميع مريد سيد الشريف عثمان مدان حيدر
يا مالك الملك امدد آمار شيوخنا وباركها وارحم موتاهم خاصة سيدنا ومعلمنا وأسوتنا محمد المداني هيدر وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بحرمة سيد الشريف عثمان مداني هيدر إمام الصالحين وبحرمة جميع الصالحين آمين يا رب العالمين. وتملين كوفي تجي دامنا نقرأ كلامي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به هبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت السرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. وتملين كوفي هيم ناشونال وصل لك دا كالاندون في وقف على الأسوار عزم
مركزنا مركز محمد المعدن مركزنا مركز محمد المعدن طلع مركزنا بالعلم والحكمة طلع ببركة محمد المعدن طلع مركزنا بالأدب والمرفع طلع بنور محمد المعدن مركزنا مركز محمد المعدن مركزنا مركز محمد المعدن في رسالة اللغات والقرآن ننشر فكرة محمد المعدن وبالعصوب والتكنولوجيا نصود دنيا على محمد المعدن مركزنا مركز محمد المعدن مركزنا مركز محمد المعدن. O kɔfɛ kalandenw sɔrɔla ka bɔ ka yirali kɛ jamakulu la u ye fɛn minnu kalan depuis ni kuranɛw sanumanw na o n'a ɲɔgɔnna caman. والوسط من الشيطان نغفر شيطاننا الجنة الجنة تحت أقدام الأمهات وهو مرسل الوالد فأوسط الوالد الجنة والجنة مدرسة أي شيء نائجة فهذه ذلك الباب إلى سليم الشيطان أهل الفضل والمناق العلم ضعيف بلا أخلاق للغلال الصدر على خير بلا ولا لو تمن المؤمن قوي مؤمن قوي عارف الله وغيره من مؤمن ضعيف هذا مؤمن سمع كل كمال أبدا أن تقبل من القلوب أتدور تدور فيها بالأخلاق توتعين إن الناس لا يصل موقع لا تسرع وتسرع وعد الله لا يصل على قدر لا تسرع وتسرع أدرك ما لا يسرع فانسر من تسرع وأدرك ما لا يسرع فانسر من تسرع إني أحب الحق للشافع أقدر كل من قال بي أما بغبي وأما شافع وأمن بي أنك بركنا وأمنا نرى ذلك وتغنى لم نرى شاشة يتمالا في زمان هذا أنزلنا لو تودينا لو كان مرة أشاء من شريف عثمان مدان حيدر قد شرف مدان حيدر وعلي بدي أنا سمع وجماعة مخلصين أنا وجماعة جري. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا خلق الإنسان من علق اقرأ وربك أكرم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سورة الشرح مكية
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة التين مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سنين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. سورة العلق مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سنده الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. أنا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد فاطمة طيب ابدأي من قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من ثقلت موازينه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أولها لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. الله الصمد لم يلد ولم يولد الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. an karamɔgɔ Abubakar Sidibe ale sɔrɔla ka bɔ ka dakuruɲɛ fila nabaga bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ Seyid Mohamed Madane Haïdara ale jogobaw la ani a ka ɲɛnamaya yɛrɛ kun bɛlen do fɛn minnu ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. ثم الصلاة والسلام على السيد السند محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأساتذة الجهابذة الجحاجحة. الحمد لله الذي له العزة والجبروت وبيده الملك والملكوت وله الأسماء الحسنى والنعوت وله البقاء والدوام والثبوت
وهو الحي الذي لا يموت. وبعد فهذه جلسة نادرة المثيل لما لها من تنشيط وتشجيع الكسول خلال الشهور والفصول، ولما لها من فضل لكونها ذكرى حفيد الرسول فتى الفخار والوقار والعلوم لا سيما الأصول محمد المدني حيدر، من كان حبا متراكما لمريده في بيدرا، وفاق الرجال كصاع وصندرا. نسأل الله أن يرحمه ويسكنه فسيح جناته، وأن يبارك في من وراءه من الإخوان والآخرين. على سبيل ذلك لنا نقاط من صفات وأخلاق هذا الفتى، ومن هذه الصفات والأخلاق كما يلي: أولا بر الوالدين، ثانيا حب العلم للعلم، ثالثا الحلم، رابعا الصدق، خامسا الفصاحة، سادسا الهمة وغيرها من الصفات الفاضلة. أمي تنانين على فكابو شيطان تورما شيطان مينغرا فرلا كيروفي كابو على كهيننا وكوفي أمبان سيزيني على تغبر كماي على مي أنغا كتابو جيجين بغاي أكان نبي نيومان كانوي محمد المصطفى على مي جيان نما لابولين تيجي الله هراهين كرنغرنا تيجي كادل على فكيشيني نما تشامان بلواكو بابولاكو جيدي أكا كيراكان نو يان كوسمن يروي أنام بلو من يرو محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم كادل على فكا كيشيني نما تشامان جيدي كيرا سومو سانما وفنغا أناكا صحابة نيومو أنو نفتوكمبا نيومو فوكا تاسي جيولي ما على كان يو جماعة وكوفي أمي على فوكا على بركادا على ميني بونيه أني مسايا ويا لدي تاي على ميني توكو سانوماو أني مانغوتو سانوماو بي علي دي لا على ميني دوملي أني سباتي وكرنغرناني علي على دي على ميني نينامادو ناتي سافيو وكوفي أماو فوني إسلاميا فوني نباديا فوني نودي على كاكيشيكي أمبلا جليكا كاجراولا كافوني كنين niye sigide sigi min na ɲɔgɔnna u ka dɔgɔ ka sababu kɛ a bi dusu min don a bi farifoni min don a bi hakilina ɲuman min di maa min ni saliya b'i la a b'o kɛ sababu ye ka saliya tigɛ ka b'o la ka farifoni ni cɛfarinya ni nisɔndiya ani courage don o tigi la kalow ka tɛmɛntɛmɛni kɔnɔ ani sanw ka tɛmɛntɛmɛni kɔnɔ ni sigi y'a dama sigi ye fɛnɛ ka da ka bonya min b'a la a bonya ye jumɛn ye alakira mɔden ka kosumani sigi do n'o ye waso funangɛni ani sabati funangɛni ani dɔnnitigi funangɛni dɔnni fasiya bɛɛ jango a bi fɔ dɔnni min ma ko usulul fiqh nka mi funangɛni jumɛn ma min bi wele ko Mohamadul Madani a mɔkɛ tɔgɔma ale min kɛra i b'a fɔ ko ɲɔ tonnen ɲɔton bondo na ka bila maa ni mako b'a la i bɛ dɔ cɛ a la waati ban fɛnɛ nka mi funangɛni de ma funangɛni min ye cɛtɔw dan i b'a fɔ arabuw ka sumanikɛ sandara o daraja ka bon cogo min ka tɛmɛ u ka sumanikɛ sɔɔ u kan nka mi funangɛni de ma min mangutuna ni mangutuw ye minnu ni fusamantiya ni waso b'a la balo kɔnɔ ani saya kɔnɔ Mohamed Madane Haïdara an ko bonya ko caman b'a la ani bolokɔrɔta ko caman nka n ko an bɛna damadɔ fɔ a la o mangutuw ni o jogobaw damadɔ ye min ye a fɔlɔfɔlɔ an ko birrul walidayni mansa fila dugawu mansaw dugawu ɲinini maakɔrɔw dugawu ɲinini teriw ni kanuɲɔgɔnw dugawu ɲinini Mohamed Madane dugaden kun don o misaliya caman bi an bolo minnu ni lakali tɛ se k'a fɔ k'a ban misaliya bi ɲaman bɔ kuma ɲɛfɛ
fa ka dugadenya misaliya dɔ ye min ye an ka maakɔrɔw y'a lakali an ye ka sɔrɔ a fitinin don yan'a si ka taa ɲɛfɛ don dɔ a fa n'o ye a seyidu a sharifu Mohamed Madane Haïdara karamɔgɔ y'a ci k'a ka taa ci dɔ kɛ ka na taa nin sa butiki la ka na misaliya la a taara ka na a seginna ka na a y'a sɔrɔ karamɔgɔ sunɔgɔra ci min n'a nana n'o ye fa a n'a ka denmisɛnniya a n'a ka fitiniya na n ka ci bila n fa kɛrɛfɛ ka taa n'a wulila a b'a ye a m'o kɛ na n ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka ci d'a ma n ka taa n ci fɛ a m'o kɛ a ye ci minɛ a bolo k'a jɔ karamɔgɔ kɛrɛfɛ fo karamɔgɔ taara kunu kumana min na a sɔrɔla ka ci in di karamɔgɔ ma a mansa gasi sigili kama o sira kan ko dugaden don misaliya dɔ wɛrɛ ye min ye fa ka dugadenya kan an hakili b'a la 2010-2011 karamɔgɔ ye salon a ka sanfɛ salon in jɔ min kɛ salon labɛnna k'a ba fotaye minnu nana n'u kan ka bila kɔnɔ k'a classé a fɔra kalandenw ka yɛlɛ ka fotaye ninnu classé o y'a sɔrɔ karamɔgɔ presselen don baara ka ban joona fa o don in na a tun bɛ bazin complet bilenman dɔ la ale yɛrɛ de taara don kalandenw fɛ a b'an girin a b'a fɔ a ye fotayew ta a y'a teliya a bɛ kalanden dɔ wele na ni kun ta ani kalandenw yɛrɛ bɛ fotaye ta ɲɔgɔn fɛ k'a classé ni min bolila k'a b'a minɛ a la k'a k'a sen bɔ a la a b'a fɔ non ɲana k'a fɔ a bɛ nin minɛ ne la dɔw bilalen filɛ a y'olu ta karamɔgɔ presselen don baara ka ban o la fa a jan kun bɛ a mansa gasi la mansa dugawu a kun ma tulonkɛ o la a misaliya caman bɛ yen nka waati cogoya kama an bɛ da o fila ma a filanan ye min ye an ko fa ka mankutu filanan hubbul ilimi lil ilimi fa kun ye cɛ ye cɛ min n'a ye dɔnni kanu dɔnni yɛrɛ kama mɔgɔ dɔ bɛ yen o bɛ dɔnni kanu n ka diplôme sɔrɔ n'o ye diplôme sɔrɔ o y'a bannen mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ don dɔnni na n ka wari sɔrɔ n'o y'a wari sɔrɔ da sɔrɔ o ye dɔnniko bannen mais fa kun donna dɔnni kɔnɔ dɔnni yɛrɛ de kanu kama n'i donna dɔnni kɔnɔ dɔnni kanu kama i b'a ɲini i ye min kala ka mɔgɔ wɛrɛ kala a la o tɛ se ka kɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ e b'a dɔn n'i donna dɔnni kɔnɔ dɔnni kanu kama i b'a ɲini i ye min kala ka mɔgɔ wɛrɛw lakisi k'u bɔ dingɛ kɔnɔna ye o tɛ se ka kɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ i b'i ka kalanta dɔn o de kama an ka sekoba dɔ tun bɛ yen a bangena dugu min na u b'a fɔ o ma ko Kustɔntiniya u b'a fɔ a ma Abdulhamid ibn Badis a karamɔgɔ tun ye Abu Ahmad Hamdan a delila k'a ka kalanden lali n'o ye ibn Badis ye a ko a ma a ka ladili la a ko utlu bil ilima lil ilimi la lil wazifa n b'a ɲini fɛ n'i bɛ kalan kɛ n ka kalanden kalan kɛ dɔnni yɛrɛ ka ɲɛtaga nɔfɛtɔ ko kama kana kalan kɛ walasa n ka baarada dɔ sɔrɔ dama ka balo n'a ye n'i ka kalan kɛra ten a t'i nafa ɲɛ ka d'a kan n'i y'o baarada sɔrɔ n'a sɔrɔ o b'i balo kalan kɔfɛ i bɛ kalan to o kuma in tola ibnu Badisi kɔnɔ a kɔrɔbayalen a kɛra karamɔgɔ ye ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma kitabu bɔ don dɔ u ye question posé a la u ko a ma ma'a ulumi kal jammati lima lam tu'allif kitaba e n'i ka nin dɔnni caman ba in munna i ma kitabu foyi bɔ o don ibnu Badisi a y'a ɲiningalikɛbaa jaabi a ko ana mashghulun bi ta'alifi rijali a ko mina ne ma kitabu bɔ ni ɲɛ galen don min na sisan o ka bon kitabu bɔ ye ka d'a kan ne bɛ ka cɛw de labɛn cɛ minnu bɛ se ka kitabu bɔ sini o la Mohamed Madane Haïdara ale ka ɲɛnamaya kɛra cɛw labɛnni de kama n'i jɔra ka fa lamɛn a bɛ dusu don i kɔnɔ a b'i ɲugu jogojuguya la a b'i ɲugu jitɔya la a b'i fugariya negi bɔ i la tumana fa kɛra misaliya ye misaliya min ni dɔnnibaa bɛɛ bɛ se k'a suit wa hɔrɔn bɛɛ bɛ se k'a suit fɛnɛ o la an ko a mankutu filanan a tun ye dɔnni kanu dɔnni yɛrɛ kama o sira kan an ko fa mankutu sabanan kuma teliya kama o ye alihilimu muɲu kun bɛ fa la maa o maa n'a jɛra maa si t'o f'i ye a ka muɲu taamasiyɛn kun ye min ye fa ka kuma kun man ca a ka muɲu taamasiyɛn kun ye min ye fa kun tɛ sama a ka hakɛ nɔfɛ kojugu o de kama don dɔ hakili b'a la escalier min n'o bɛ jigin ka bɔ fa yɛrɛ ka chambre la ka na dugu ma don dɔ fa jigintɔ a fɛ a y'a sɔrɔ kalanden dɔw jɔlen don dɔ jɔlen don escalier la u ɲɛsinnen don dugumala ma tɔ ninnu fana ɲɛ tɛ escalier yɛlɛnda la
a jigina kana fururu fo kana se cɛ jɔlen ma cɛ ma bɔ a kalama k'a bɛ yen au lieu de a k'a fɔ cɛ ma bɔ n ye n ka tɛmɛ walima hakɛ to n ka tɛmɛ fa ye fɛɛrɛ minɛ k'a jɔ k'a makun tewu a ma foyi fɔ a jɔlen sisan parfum gasa ni hayiba min b'a la o yɛlɛnna kalanden in fɛ a y'a kɛrɛ filɛ dɔrɔn a sinna ka fa jɔlen a y'a cɛ ka bɔ yen fa jiginna o ye muɲu ani sabali de ye n'o tɛ ale ɲɔgɔnna o t'o kɛ mɔgɔ ye n'a ka muɲu n'a ka sabali tɛ kuma teliya kama an ko fa mankutu naani na o y'a ka tiɲɛtigiya ye tiɲɛtigiya kɔrɔ de ye muwafaqatul qawli lil fi'li min bi bɔ mɔgɔ da k'a sɔrɔ o wali b'i la fa a ka ɲɛnamaya kɔnɔ maa si ma se ka lagosiyɔrɔ sɔrɔ a la jogoko sira kan a duurunan an ko alifasɔha ka kuma ni nɛnfɛrɛ ye lamɛnbaa k'a faamu hali a ti maa ɲininka ko a ko cogo di ala kun y'o fɛnɛ di fa ma mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a bi kuma n'a ye kuma dakurunya fɔlɔ fɔ tɔ minnu b'a kɔfɛ i bɛ sin k'a bɛɛ faamu ten nka ala kun ye accent dɔ di fa ma fa kumatɔ n'i y'a lamɛn n'a ye point fɔlɔ kɛ i kunna bi siri fɔlɔ a bɛna filanan kɛ jumɛn ye ka d'a kan hakili min b'a la i hakili ma se a bɛna fɔ ni faamu min ye i ka faamu ma se n'a ye filanan fɛnɛ fɔ i b'i sigi ka sabanan kɔnɔ o de kama i tɛmɛntɔ n'i y'a wajuli kɛ k'a mɛn i b'i jɔ fɔlɔ de i se foyi t'a la o la ala kun ye fa sɔn nɛnfɛrɛ la a wɔɔrɔnan n'a laban ka sɔrɔ a tɔ caman bɛ yen o ye alihimmatu dusu kun bi fa la a kun bi fɛ ka se yɔrɔ la hali mɔgɔw ma min miiri a kun bi fɛ ka fɛn kɛ a yɛrɛ ye ka tila ka fɛn kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ye o de kama don dɔ a kɛtɔ ka kalanden dɔw ladi a k'u ma a ko diɲɛ kɔnɔ a ko hali wulu n'a kukala ni kɔngɔ ye wulu minɛ wulu bi wuli ka yɛlɛ kungo fɛ a b'a garisɛgɛ sɔrɔ cogo di a ko aw minnu bɛ yen n'aw faw y'aw tigɛ bɔ baara bɛɛ la k'aw bila kalan na ni balo sira baw la a ka hɔrɔnya kɔnɔ o ye nin kalan sira de ye ni fɛn o fɛn sɔrɔla aw cɛla yan k'o ma kalan kɛ o bɛ tila ka siri a ɲɔgɔnnaw na yan ka sa jɔnya la fo lahara tuma na dusu kun bi fa la o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen ni lakali tɛ se k'a ban a waati surunya kama an b'an wasa don ninnu na k'a deli ala fɛ fa ala ka nɛɛma jidi a kan a n'a balima minnu dalen don ala ka nɛɛma jidi u bɛɛ kan an ka silamɛsu bɛɛ ala ka hinɛ u bɛɛ la ka tila ka dugawu sama an karamɔgɔ a n'an fa ma a seyidu sharif Mohamed Madane Haïdara ka dugawu k'a ka du fɛnɛ ye k'a deli ala fɛ du in ala k'a jɔlen to ala k'a n'u kisi ala k'a n'u tanga an karamɔgɔ bi kɛnɛ kan a seyidu Ibrahim Haïdara al-musamma baqir al-ulumi an b'a bonya don kuma la k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. O tɛmɛlen kɔfɛ santiri in yɛrɛ a directeur k'ale sɔrɔla ka bɔ ka wale ɲumandɔn foli kɛ silamɛ jama ye. bismillahir rahmanir rahim bismillahil ladzi rafa'a sha'ana al-ulama'i wa hasara khashiyatahu fihim ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله الذين ساروا بنشر العلوم على أرجاء الأرض وعلى رأسهم شيخنا الشيخ شريف عثمان مدane حيدرة وأهل بيته أجمعين ومن والاهم بإحسان وبنشر العلوم إلى يوم يسألنا ربنا أما عملنا بعلمنا وبعد أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تغنينا على فيك أبو الشيطان تورما كسر أما دوكا فو الشيطان ألين يرفويتي ninkana ti foyi se shetane ma fona kara jigila tigɛ ani kashi ani kamana gwan sabula shetane te fɛn min fɛ o de bɛ nin kɛnɛ kan n'o de ye mɔgɔw ka siniɲɛsigi dilanni ye ni ala ko sɛbɛlama ye o man d'ale a ɲiyɔrɔtiya a dangalen don wa a gɛnnen don wa a yɛrɛ ti kɛnɛ in kan ka kɔrɔ yɛrɛ nka laadala kilen kama an b'a gɛn ka bɔ kɛnɛ kan ni o bɔra ye an bi an sinsin Allahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale ala min ye dɔnnibagaw pilasi bonya ka tila k'ale ala yɛrɛ siran ɲɛ k'o koro mɔgɔw la minnu n'olu kɛra dɔnnibagaw ye o kɔfɛ an bɛ sɔlli kɛ adamadenya karamɔgɔ kan n'o de ye Muhamadu ye bun Abdullah
ana somɔgɔ sanuma minnu tɔgɔmana dugumakolo kan ka dɔnni jɛnsɛn anw ka bi tile la ni min b'o ɲɛmaaya la n'o de ye Seyidi Sharif Usman Madane Haïdara ka fara a n'a ka denbaya kan ani mɔgɔ minnu sɔnna ka tugu olu kɔ ni baara ɲuman kɛli ye fo ka na se don ma don min na ni Ala bɛna an ɲininka an ka fɛn min n'an y'o dɔn an y'o labaara cogo min na fo ka taa se o ɲininkali don ma n'o bɔra yen an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko Ala ka kisi ni nɛɛma kɛ aw ne bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ ko o ko n'a daminɛna daminɛ cogo b'a la wa baara yɛrɛ fana tɛ taa ni ko dɔw tɛ o sira kan an balimakɛ n'o ye Adam El Baswari ye tiɲɛ na tɔgɔ min dara a la o tɔgɔ in ka ɲi a la El Baswari min bɛ yeli kɛ depuis yɔrɔ jan tɔgɔ ɲuman b'a la o kɔnɔna na a ye miiri kɛ k'a jateminɛ kɛ tiɲɛ na i b'a fɔ a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ se ma k'ale ye ka kalanjan kɛ se ma k'ale ye ka kalan caman kɛ mais ale mago bɛ ka dɔnni jɛnsɛn o la a y'a ni di k'i yɛrɛ sacrifier a ye fɛn min sɔrɔ a y'o diɲɛ a yɛrɛ la a ka nafolo sɔrɔta ka sɔrɔ se t'a ye a diɲɛna o kɔ ko mun kosɔn dɔnni bɛ se ka cɛri cogoya min na a ye centre ko initiative ta o dɔnni kama mɔgɔ min sɔnna ka fara a kan k'i yɛrɛ di k'a dɔn karisa filɛ nin ye se t'a ye mais ne bɛ fara a kan ka baara kɛ o ye misidaw ye olu fila de ye baara in daminɛ gɛlɛya kɔnɔna na ani ɲani kɔnɔna na ani ne nana se ɲɔgɔn ma ka kibaruyaw da ne tulo kan n ko Adam i filɛ ka nin baara min daminɛ ne kɔni dɔnni tɛ ne na nka ne kun bɛ to ka miiri Ala ye dɔnni fitinin min di ne banni ma ne bɛna o utiliser cogo di est ce que mɔgɔw yɛrɛ bɛna sɔn ka ne laminɛ est ce que mɔgɔw bɛ da la k'o dɔnniya yɛrɛ bɛ ne na o siraɲɛ kun bɛ ne na nka ni e ye nin sira bɔ falilahi alhamdu o tuma an ka taa sa fo sureya n'o ye dolow la kɔrɔtalen ye an tɛ jɔ duguma tuguni an y'a daminɛ ko an ka kuranɛ durusiyɔrɔ daminɛ dɔnni ko tɛ o kuma dɔw la n b'a fɛ ka ko kɛ ani n b'a fɛ ka baara kɛ o de don an y'o azima min sɔrɔ ale la an n'a ye baara daminɛ o cogo kan kanu min kɔni bɛ aw na o de ye ka baara kɛ nin yɔrɔ la mun kama sabula baara tɔgɔ dara min na ani kalanyɔrɔ tɔgɔ dara min na n'o de ye Mohamed Madane ye ale y'i si bɛɛ kɛ ka Ala ka diinɛ kunna wolo mun ka sɔn an k'a kun kɔrɔta k'a dalen to a kaburu kɔnɔ k'a fa jigi sigi k'a yira Cheriflakaw la k'u ye nafolo min don Usman Tarawele la ko a ka kalan kɛ a nafolo ma perdi u b'a baraji sɔrɔ u ɲɛ lahara ye nka yanni lahara cɛ u b'u bolo kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ yan ko nin ye anw ka kalanden dɔ ka baara ye o kɛlen an fana y'an cɛsiri k'a ni da baara kan o la an bɛ min fɔ an karamɔgɔ ye n'o de ye Seyidi Ibrahim Iba anw bɛ sa diinɛ in dɛmɛni na anw bɛ sa diinɛ in kunkɔrɔtali la nka diinɛ dɛmɛ ni solution ye kalan ye anw ye an kun tilenna fan kɛ o ye a ye an dɛmɛ ni duwawu ye dakuruɲɛ surunya la wa k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ adamaden bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka ni mɔgɔ banna n'i ye kɔɔrimugu d'a kun a b'a fɔ k'ale kɔ nka n'a sɔnna n'i ye falisu siri a la a b'a sama fo mɔgɔw bɛ kabakoya tatɔ la. O kɔfɛ santiri hakilina ɲuman bɔra mɔgɔ min na n'o y'a promoteur ye ale fana sɔrɔla ka bɔ ka foli kɛ silamɛ jama na. Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalam ala sayyidil kawnayni sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ami ala fo kala barkada kala walmando ni kɛnɛ in kan ka naba cɛman ni naba musoman bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an ka karamɔgɔ fo a Seyid Ibrahim Haïdara a n'a balima bɛɛ lajɛlen k'an karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn ka deli ala fɛ si janni kɛnɛ bɛ ala bolo ani labanko ɲuman ala k'o di an'u ma kira bonya kama sɔli ala rasul o la kuma jan ti anw bolo dakuru ɲɛ kelen an bɛ o fɔ jama ye ka tila ka hakililajigi kɛ baara in yɛrɛ daminɛ cogo la hali n'a ma kɛ kuma kuntalajan ye an bɛ nin baara in na ɲinaya san 3 ye 2018 nka mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne Adam dɔn ka kɔn bi ɲɛ kuma wɛrɛ tun tɛ ne da dɔnniko kuma kɔ kalayɔrɔko kuma sanga ani waati bɛɛ an dɔnbagaw b'o kalama o siratigɛ kan
l'an 2014 an karamɔgɔ a n'a ɲɛjɔrɔ a Seyd Ahmad Madane Haïdara don dɔ la ne taara fɛ n ye n ka kalanko fɔ a ye o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman donna ne ka kalanko la n ma se ka kalan continue a ye mun fɔ ye a ko n ka n ka papiyew labɛn documentw labɛn ale bɛ ne bila ka taa arabu jamana dɔ la n ko a ma n ko a ka sabali ne bɛna n ta ɲɛɲini yan parce que n ko hakilila bɛ na o siratigɛ kan n ko a ma n ko nɛgɛ butiginin dɔ bɛ n bolo n ko n bɛna o dayɛlɛ tile 2 nan n ka taa dugawu kɛ o yɔrɔ la pour que n ka se ka kalanko ɲɛ sɔrɔ n bɛ baara kɛ en même temps don nataw la n bɛ se ka kalan baara kɛ Cherif Ahmad Madane Haïdara a tili i sen yɔrɔ la tɛrɛmada la n dɔnbaga caman bɛ yan an tun bɛ kafe feerew kɛ ka fini pasew kɛ nin baara in yɛrɛ ɲɛsigi kama hali sini a yɔrɔ bɛ tɛrɛmada la an bɛ Cherif a n'a balimaw fo a ye dugawu kɛ a ko Adamu hakilina min b'i la tigitigi Ala ka sabati Ala ka si di ma o siratigɛ de kan an nana yɔrɔ fɔlɔ dayɛlɛ tɛrɛmada la k'o kɛ informatique salle ka b'o la ka na yɔrɔ 2nan dayɛlɛ o filɛ an kɛrɛfɛ yan yan ye 3nan ye cɛmaninw ka yɔrɔ musomaninw ka yɔrɔ nka ka kuma kelen fɔ ka bɔ kuma la farafinɛ yan mɔgɔ min bɛ se ka ni ɲɔgɔnko kɛ mɔgɔ caman b'a miiri est ce que arabuw ka dɛmɛ tɛ walima dɔ tɛ kan ka financer n bɛ kuma an ka karamɔgɔ ye a Seyd Cherif Iba Haïdara a k'a fɔ a balimatɔ bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka waso ni centre Mohamed Madane Haïdara ye sira bɛɛ kan sabula cɛ tɛ dugukolo sanfɛ muso tɛ yen ko centre taara dɛmɛ ɲini mɔgɔ min fɛ ko a y'an dɛmɛ centre kungo la a ma kɛ a message tɛ an ni mɔgɔ cɛ WhatsApp la a tɛ messagerie la a tɛ SMS la wa a tɛ vocal la n'a bɛ min bolo k'a nana ye an ma dɛmɛ ɲini Ala ka danfɛn si fɛ siran kama dɔ kana taa an kunna da don nataw la centre tɔgɔ dara mɔgɔ min na fa Haïdara a ma sɔn deli ma a ma sɔn jɔnmaya ma wa anw tɛ jɔnmaya fɛ wa an tɛ deli fɛ o la an b'o tamatiya bɔ bɛɛ la et puis o dama tɛ denmansa bɛɛ minnu nana u denw bila yan a tɛ an ni mansa si cɛ ko tile kelen ko hali u ye nata fitinin sɔrɔ centre la k'a fɔ k'u bɛ kan ka dɛmɛ ɲini u fan fɛ a tɛ yen a ma kɛ wa an tɛna foyi namara k'a fɔ denmansaw ye n'i b'i den na walima a bɛ tan o fan si o ma deli ka tɛmɛ an denmansa si cɛ donc n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn Cherif Iba Haïdara a ye waso ni centre Mohamed Madane Haïdara ye sabula an ma taa garibuya kɛ maa si fɛ nin baara in na o la n bɛ kuma surunya nin yɔrɔ in na ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka deli Ala fɛ Ala ka ni ɲɔgɔnko caya bi fana ye fa ka anniversaire ye ka deli Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya Ala k'o di a bɔnna bɛɛ lajɛlen ma kira bonya kama solli ala rasul wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi. O tɛmɛlen kɔfɛ sigi in yɛrɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni riban tigɛli ye an karamɔgɔ ani an ka sherifikɛ fɛ a Seyd Ibrahim Haïdara n'ale de kun ye kɛnɛ in ɲɛmaaba ye an sɔrɔla ka kuma galamani tɛngu u sɔrɔla ka bɔ an sɔrɔla ka an ka kuma galamani tɛngu maaba welelenw na olu sɔrɔla ka bɔ u ka nisɔndiyali fɔlɔ an'u ka dugawu don ka ɲɛsin santiri in ma. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ne nisɔndiyara kosɛbɛ ne fari fonina yɛrɛ yɛrɛ de ɲɛ b'a la u ka ko taabolo ka ɲi kojugu a ko taabolo ye ne yɛrɛ diya kosɛbɛ an bɛ dugawu don de kɛ santiri in yɛrɛ tɔgɔ dara mɔgɔ min na o dɔɔni de kun ka d'o ye Ala ka dɔɔni ɲuman Ala k'o di denmisɛnninw ma Adamu yɛrɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ni lafiya Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala Muhamadu sɔli. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi don yira an na ka tila ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fama kelen fɛ a k'o jiri kira n'a somɔgɔw kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu sɔnna ka tugu olu la ni baara ɲuman kɛlen fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a deli Ala fɛ Ala ka an ye o jamakulu la. O tɛmɛnen kɔ i ye ɲininkali min kɛ n'o ye an filɛ an karamɔgɔ Seyd Mohamed Madane Haïdara ale ka anniversaire min kɛnɛ kan nisɔndiya min bɛ ne la ka lase jamakulu bɛɛ lajɛlen ma o tɛ nisɔndiya wɛrɛ ye o de ye
mɔgɔ minnu sɔnna ka bɔ u ka yɔrɔw la ka na fara an kan nin baara in na tiɲɛ yɛrɛ la o ye an nisɔndiya kosɛbɛ ka tila tugun ka karamɔgɔ yɛrɛ fana fo n'o ye a sejidi Cherif Usman Madane Haïdara ye ka barikada ka waleɲuman dɔn nisɔndiya de bɛ ne na ka lase jamakulu bɛɛ lajɛlen ma. Markazu in laɲini min b'a la ani hadafu min b'a la o ye kunfinya kɛlɛli ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ani ka denmisɛnninw k'u jogo don k'u lamɔcogo cɛɲi na i n'a fɔ o ɲinina cogo min na an karamɔgɔ sejidi Cherif Usman Madane Haïdara fɛ ka jogojuguya kɛlɛ ka bɔ dugumakolo sanfɛ n bɛ se ka min fɔ o y'o de yarabi baara in a daminɛna cogo min na pour Ala ka se ka baara in yiriwa an bolo ka tila ka duwawu don kɛ jamana yɛrɛ jamana bɛ situation min na Ala bɛ se ka jamana in bɔ o kɔnɔ ka jamana in ka segin tilennenya minɛ ka segin o kɔnɔna na o de duwawuden bɛ ne bolo ka ɲɛsin. Depuis 2018 Adam ye une décision ta Adam Traoré n'an b'a fɔ a ma ko Basore don dɔ k'an yɛrɛ to baarakɛyɔrɔ n tun bɛ baara dɔ la a ye n wele a ko Dawo ko hakilina dɔ bɛ na a mɛnna mais n b'a fɛ i ka na an ka hakilina ye baara ɲɔgɔn fɛ o don tɔgɔla n nana a ye hakilinaw ɲɛfɔ aw k'an b'a daminɛ ni yɔrɔ fɔlɔ min an b'a daminɛ ni ordinateur kalanyɔrɔ ye an bɛ mɔgɔw former ordinateur fɛnw na surtout les différents logiciels an y'a daminɛ n'o ye o créera le 9 juillet 2018 mais sani ka le 9 juillet 2019 se an ye yɔrɔ filanan sɔrɔ k'o kɛ kuranɛ durusi yɔrɔ ye o kuranɛ durusi yɔrɔ cɛmanninw ka yɔrɔ tun b'u danna musomanninw ka yɔrɔ tun b'u o danna fo ka ɲina fana le même 9 juillet 2020 yɔrɔ sabanan fana sɔrɔla an ye yɔrɔ séparé ka kɛ fila ye musomanninw ka yɔrɔ cɛmanninw ka yɔrɔ yɔrɔ fɔlɔ in an y'o bila musomanninw kama yɔrɔ filanan o bɛnna cɛmanninw kama bon n'i ye centre in ta k'a lajɛ a fɔra ko centre d'études de formation Mohamed Madane Haïdara fɛn caman de bɛ k'a kɔnɔ a fɔlɔ o ye kuranɛ durusi ye denmisɛnninw bɛ kuranɛ durusi o y'a option fɔlɔ ye a option filanan franco arabu b'a kɔnɔ option sabanan formation linguistique b'a kɔnɔ i n'a fɔ ka kanw kalan a kɛra français a kɛra arabu ye a kɛra anglais ye o bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ option naaninan o ye informatique ye ɲina an danna o option de la fɔlɔ parce que san o san ka dan y'a ka option dɔ fara kan centre in tagacogo de filɛ nin cogoya in na. An sɔrɔla ka kuma galamanin tɛ ŋo Seyi Ibrahim Haïdara ale fana sɔrɔla ka bɔ k'a ka nisɔndiyalikanw a n'a ka duwawu don. Alhamdulilahi rabil alamin an nisɔndiyara kosɛbɛ ni n kɔrɔkɛ n'o ye Cherif Ahmed Tidiane Ala k'a n'a dɛmɛ Ala k'a n'a kɔrɔta ale ka yamaruya kɔnɔna na a ye n bila ka na ko n kana duwawu don kɛ centre in na k'a yira k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ centre in sigili la. A fari fonina kosɛbɛ k'a ye u ye tɔgɔ in fana da Mohamed Madane na n'o ye an kɔrɔkɛ kɔrɔba ye Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma ale y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ dɔnni ɲinini de la ani dɔnni laseli de la hali a fatura farigan min na farigan y'a sɔrɔ Ala ka diinɛ laseli de la donc n'o olu nana centre dɔ dayɛlɛ k'o bi mɔgɔw kalan kuranɛ na o ye fɛnba de ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ cogo min na n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na a ko khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu a ko aw la mɔgɔ sɔhɛrɛma ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw ladɔnniya la an b'a jigiya k'a fɔ nin baarakɛbaga ninnu u bɛ ka kira Muhamadu Mustafa ka hadisa de nɔfɛ tugun a n'a ka sunna Ala ka an ni u dɛmɛ a baara la Ala ka n'u kɔrɔta karamɔgɔ fana ka duwawu bɛ yan yarabi Ala k'a kɛ hɛrɛ ye o y'a dabɔ nafa min kama n'o ye denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi yarabi Ala ka yiriwa a dayɛlɛbagaw Ala ka hɛrɛ kɛ n'u ye fana ninnu ni dɛmɛ ka kan mɔgɔ o mɔgɔ sera ka fɛn dɔ di ninnu ma walahi u ka baara in sankɔrɔtali la hali i su Ala ta hɛrɛ tigɛ fiyewu kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko saraka tɛ saba de minnu tɛ tigɛ jɔn ma fiyewu mɔgɔ mun ye dɔnni ɲinina dɔ dɛmɛ walima dɔnni ɲinina o ka saraka tɛ tigɛ quoi donc vraiment u ni dɛmɛ ka kan wa an yɛrɛ b'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ka ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma kira bonya kama sallallahu Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin an balimaw i n'a fɔ an y'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na
foli ani wale ɲuman dɔ o bi se kɛ aw de ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Cherifla TV jabaran na ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakililajigi bolo ma ni kun ye an ye Bamakɔ faaba kɔnɔna na Bangoni ko ɲuman Centre Mohamed Madane Haïdara Centre min dayɛlɛnna mɔgɔ sɔrɔ ka kunfiya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na kalamɔgɔ juguya kɛlɛ na a tɔgɔ dalen do an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ la Mohamed Madane Haïdara min na sababu ɲuman bɔra an balimakɛ la Adam Albasori Tarawele nin kun an ye centre in koromokari kɛnɛ de kan bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛnni ani ka taga baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ centre ya musaka bɔra nafolo fɛn o fɛn na Ala kana nafolo ninnu tayɔrɔ langoloya Ala ka nafolo ninnu jidi a baarakɛlaw Ala k'u sankɔrɔta Ala ka centre in yɛrɛ sankɔrɔta denmisɛnnin minnu bɛ kalan na kɔnɔ Ala ka dɔnni nafaman di an n'u ma k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida natɔ shukran lakum wa barakallahu fikum. Angalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela angalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela angalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jumu bomori tenya welela fala ka chideme Tabali jubu kemuri ho te ya wilila